Nin ye an ka podcast sennaɲɛko 94 ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Nathaniel Danbele fɛ. Bi kari don awirili kalo tile 27 san 2025 an ka yɔrɔ kalanta bɛ bɔ Ezayi kitabu la. Ezayi sura 9 a verset 1 o bɛ a fɔ an ɲɛna ko siya min tun bɛ taama dibi la olu ye kɛnɛba ye min sigilen tun bɛ jamana dibima kɔnɔ kɛnɛ bɔra olu ye. Hali dibiba cɛmancɛ la Ala bɛ a ka kɛnɛ yelen bɔ ka manamana. Waati min na jigitigɛ tun bɛ yen ale nana ka na ni jigiya ye. Nin verset bɛ an hakili jigin ko Yesu Kirisa o ye kɛnɛba ye min nana ka kɛnɛ bɔ ɲɛnamayaw bɛɛ kɔnɔ. Bi i ka i dusukun dayɛlɛ o kɛnɛ yelen ye. A to a ka i ka miirilenw yɛlɛma ka i ka sira ani i ka siniɲɛsigiw bɛɛ yɛlɛma. Jijali ye nin ye ko i ka dibi mana kɛ dibi o dibi ye o min bɛ ka i lamunumunu kana ɲina nin kɔ fewu. Ala ka kɛnɛ o bɛ manamana ka kɛnɛ bɔ tuma bɛɛ. Taama ni jigiya ye ni laseli kɛra ka bɔ Delivery par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkili ye.